ICS Boutique. Pour tous vos besoins des chaussures de marque, en gros et détail, siège au Grand Marché d'Adjamé à Abidjan. Tel plus 225 07 02 24 74 58. Groupe CARICOM. Vente et location des véhicules Niamakoro, cité UNICEF. Tel 70 54 54 31. Adeliga waray witnyaye matome ngalomida te nasri mbadem te nasri to kasage. Alimentaire et divers, situé à Bakodjikoroni, Golf, Immeuble, Plaza. Bonjour mon cœur. Bonjour. Comment tu vas? Oui, ça va. Bien dormi? Oui, bien. Qu'est-ce que tu fais? Je prends ma saucier. Laisse-moi t'aider. Non, c'est bon. Non, s'il te plaît. Non, c'est bon ça. On là d'abord. Attends, ok. Merci. Adonai. Il va halama. Ah, ma robe to kafou. Il me sauve to kajanto a chela. Ade ube barka. Et puis en plus, tiens, il gaspille d'aile. Il est gaspillé d'aile là. On était content. Il tenait sa robe avec un. Oui, tiens. Il y a un client. Il y a un client qui est possible. Alors. Il y a un tour à gré ma corolle albi. Avait permis que beaucoup de gens kalama. Alors. Il y a kalandini. De faire un kalanka. Il y a content. Possible bi koro. Vraiment. Jarani possible. Merci beaucoup. Allah albi here. Allah gaspillé d'aile. Allah Antonio. Ami. Allah kamusa. Ami. C'est. Fumsuma belajeli. Ka baraka ngeni. Yara. So marajuna fe. Iga wuli. Icheri ga kufulai. Yami. Ne ga sera ka ba. Mutum da tare tarla. Ok, y a pas de souci. Ne dara la bi. Akai, ni sabara la. Ne ga ka duino. Aïe. Tu vas qu'emporter. Ah, muso. Mama. Là, tu m'attends. Mais Doumni t'as D'accord. Ok. Carton era da Chimney. Yum. Zulega. Ma copine. Bestie. Ça va bien? Bestie, vini ga kursuge ali ga fonyana. Yare, ye fene ça ma copine. Pour ne kunna non ni fin de ça pour que ta surprise ge la su. Surprise ya. E ma betente ya no. Aya ma chene. Ibtaka nesu. Me yere na fon ta kalama. Bestie, me sebella de surprise ma chene. Ni ngoni o chene ga basawo. Ame shawara de ma kono. Aish. Ibta nesu sa. Ibage surprise ma ge na fon ta kalama. Ma copine. D'accord, n'y a pas de problème. Tala, amage tendo. Ipnyatena. Megana mama rega kursu gere. Ni mama ni so manyeta na ni so. Ko parce que on était à stage garo la kunega wulu kunega na kursi do khali.
Leila. Ma. I ka mɔni ɲana sa. Jara. A ma kɛ don ta ɲɔgɔn ye dɛ. Aya ma koyi. O kuru, o tuma kɔgɔ dɛ. Bankɛre de. Nka bi ta in kɔni, a kɔgɔra. Wa ɲana fana. Dugujɛ y'i minɛ bi ma. Wallahi dugujɛ y'i minɛ ko Ne to de y'i da. Ma sɔn k'i la kunu diɲɛ na. Ko de dɛ. Awɔ. Hali ne b'a fɔ kɛnɛ ci kuma kalama. I bɛ sɛgɛn kojugu ma. E yɛrɛ de t'i fɛ k'i lafiya ma. I bɛ sɛgɛn, i tɛ lafiya fɛ hali dɔɔni ma. Ne yɛrɛ de bɛ fɛ i k'i lafiya bi. Ne tɛ fɛ ka fosi kɛ bi. Ne kelen b'a bɛɛ kɛ. Ne ko aw bi denw. Kɔrɔ t'aw kɔnɔ k'a fɔ ko aw de y'an mansaw ye dɛ. Ma tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ tɛ fɛ i ka bana. E kɔni b'a dɔn kɔni ko sigiyɔrɔ kelen man di ne ye. O bɛ ne degun de o. An mansaw ma lamɔ ten. N'i hakili la k'i bɛna ne minɛ ka ne sigi de ko n tɛ foyi kɛ. I da ka finma kɔrɔ don. Ma i tɛ fosi kɛ bi. Ne tɛ to i ka fosi de kɛ bi. E ko tɛ yan. N'a ye o baasi tɛ n y'a mɛn. Ne ba. Ne bakɔrɔnin. N y'a mɛn han. I y'a fɔ cogoya min na n b'a kɛ ten, i y'a mɛn. N den o diyara n ye. Ala ka sigiyɔrɔ ɲuman nɔgɔya ye. Ba taara den i dala kuma de y'o ye. I ta k'a sɔrɔ i la. Sabu ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka taa mɔni dɔ sɔn n terimuso ma sugu la. Ayi o to ma n bɛ taa n'a ye n fɛ. I ma kow ye. Eva, an fɛnɛ ka tiɲɛ fɔ ko k'a ye ma ko kuma bɛ e datugulen bɛ so kɔnɔ. Ninnu kurusi misɛnnin fɛnɛ ça va te faire du bien. Ne ko bɛsti i bɛ dɔn kuma dɔ la han e bɛ ne contour la dɛ. N cogo di tan? E bɛ ne de défense ta o e bɛ mama de défense ta. E yɛrɛ bɛ mama jogo dɔn. En plus ni i jɔ dɛ. Ne n'an ka chauffeur kɛre nana dɛ. Mais ne bɛ fɛ ne de ka segin ɲɔgɔn fɛ. E nana ni mobili yan. Ne ye taxi privé de commandé ka na yan nɔ. Ne ni e an bɛ segin ɲɔgɔn fɛ siɲɛ kelen komi e ka chauffeur kɛ bɛ yan n'o bɛ taga so ɲɔgɔn fɛ siɲɛ kelen. Ayi dɛ e yɛrɛ b'a dɔn kisɛw b'an bolo sa. An bɛ se k'o fɔ chauffeur kɛ ɲɛna ne t'a dɔn n'a y'a sɔrɔ n'a bɛ kuma lakali kɛ o ɲuman ye mun ye e ni ne bɛ taa so ɲɔgɔn fɛ ne b'a wele n b'a f'a ɲɛna n'a ka taa so. O fana ye tiɲɛ ma copine. Ɛrɛ i b'an ka kisɛninw dɔn o tɛ se ka fɔ bɛɛ ɲɛna. Ouais là c'est vrai. O ye tiɲɛ ye. Oui, allô? Awɔ ne ma tila dɔɔni dɛ komi i kun ko k'i presselen don i bɛ se ka taa so. Awɔ i bɛ se ka taa so. Ayi kana jɔrɔ awɔ ne kelen bɛ se ka taa. Awɔ ok. Ma copine. Donc nin y'a géré. Nin y'a géré mais i b'a dɔn mama kun ko ko ne ka tulu san ne. Ne yɛrɛ depuis ne nana ne bɛ k'a ɲini ne ma tulu ye fɔlɔ. Non tulu bɛ yan fɛ tulu bɛ côté dɔ in na. De l'autre côté oui. An k'a lajɛ sinon ah besti. Ma copine. Cɛ besti yɛrɛ bɛ forme na dɛ. Sabali sa e yɛrɛ yɔrɔ y'a daminɛ dɛ. An ka taa sa. E ɲɛ b'a la. Awɔ a bɛ yan. I y'a ye. N bɛ taa n bɛ dɔ kɛ bɔlini kɔnɔ ka taa n'a ye n fɛ. Ka dɔ kɛ bɔlini kɔnɔ ka taa n'a ye. E b'o datugu cogo di? A ye bɔli datugulaman. O datugulaman ye. I b'a k'o kɔnɔ. N b'a k'o kɔnɔ ka taa n'a ye. N'o tɛ mɔni ka d'a ye dɛ. Awɔ e tɛna bɔ bi koyi ma. Ayi i tɛ bɔ bi. I t'a to ka taa so. Ayi i da i k'i lafiya ma. N tɛ mɛn o. Ayiwa baasi tɛ. N y'a mɛn. Komi sokɔnɔtɔ bilama a kɛra wajibi ye o. Nka ka to so kɔnɔ ka i da ten tɔ o fana bɛ n degun de o. Ma bi tile kelen tɛ fosi kɛ. I lafiya bi. N'i ye waatinin kɛ dɔrɔn n bɛ segin. Ma négociation tɛ nin na koyi i tɛ nin ko bila tan. I da y'i yɛrɛ lafiya bi. Bi i ye patron de ye da. Ne b'a bɛɛ ɲɛnabɔ bi. Tɔɔrɔ kelen man di n ye o. A bɛ n fari bɛɛ don ɲɔgɔn na. Tiɲɛ kelen tɛ foyi kɛ sa ma. Baasi tɛ. Bi ta kɛra kaso la don ye sa o. Ayiwa ne kɔni fara. Mɔni in kɔni a diyara. E fa teliyara dɛ ma. Tiɲɛ na a diyara. Walayi. Ko mɔni ne ka vie mɔni ka di ne. Ami. Sukaro a ma tɛmɛ mɔnikuru kɔgɔra. Walayi. Wa kumu fana bɛrɛ bɛnna. O diyara n ye. Min y'an sen da i sen da nɔ na. Yɔrɔ dɛ. O de ka di n ye. N'i taara i cɛla la kɛ. N t'a fɛ n ka kumacogo foyi de mɛn tulo la. I tɛ foyi mɛn ma. K'a fɔ k'i tɛ se tobili la. Wali k'i tɛ se baara la. O tɛna kɛ. O ye maloyala ko ye dɛ. O kuma t'a la ma. N'o tɛ e tɔɲɔgɔn musomanin caman bɛ yen. N'a ma kɛ sɛfan jira ye. Wali kɔmitɛri jira. U tɛ se dɔ wɛrɛ la koyi. N k'o bɛɛ n'a ta. Tiɲɛ don. Ni sunkalo makɔnɔ sera yɔrɔ la dɔrɔn mɔgɔw de bɛ girin ko kɔɲɔ. Wa caman bɛ n'u ka mɔni kɛ ta la ne terimuso dɔ yɛrɛ a y'a ka mɔni kɛ ta la ma mɔni kɛra to sirilen. I lajɛ. A dun taara somɔgɔw la maloya. A y'u la maloya dɛ. O bɛ
ɲɛfɔcogo foyi ma sɔrɔ I kana kɛ gɔ la fɔ ni bɛɛ jɔrɔ la wali mɔgɔw ka sanu ta dɔrɔn ka taa bɔlɔ kɔnɔ dumuni san na o fana ye malala ko ye dɛ o ma ɲi dɛ muso ma dɛ muso kɔni f'i ka se ka duman de bɔ daga la tiɲɛ i bɛ diya i cɛlakaw ye o hali cɛ yɛrɛ i b'a minɛ ka sigi so kɔnɔ wallahi Sanata ninnu bɛ ka mun ɲini yan ne ko ka tan fitiri ma so jɔsi ne y'a jɔsi fo ka jɛ ka ko k'a ka so jɔsi wa ne m'o kɛ kɔngɔ kɔngɔ ye ne b'a ka baaramisɛnnin caman kɛ dɛ tanti a si so kɔnɔ na awɔ ani fɛn bɛ da so kɔnɔna yɛrɛ a bɛ si yɔrɔ min ne b'o jɔsi kuma kɔ a faamuna tile k'a wele ka di yan k'a wele Maman tile. Nse. Kiri y'an wele. Sanata taara an wele k'i ko ko ka na. Ni fɛn dɔ ye bi a ma diya n ye dɛ. Comment? Oui. Anne, ça va? Ça va? va? Ça va. Ça va? Ça va. I ma segin? Non, ma se segin ma. Mun nana nga demande stage de n'a sɔrɔ n bɛ se ka baara kɛ n'aw fɛ. Ok. Problème t'a la. I ka dossier b'i bolo. Awɔ, o filɛ nin ye. Ok. N y'a lajɛ, ni Ala sɔnna a ma, an b'a to an bolo yan. N'a kɛra cogo min na, an b'i wele ka nouvelle d'i ma. Baasi t'a la. N'Ala sɔnna a ma. O bɛ diya n ye, merci. Merci beaucoup. Ne bɛ taa. Ok. Bonne journée. Bonne journée. Merci. Merci. Abdul, demande stage cayara dɛ. Ni directeur m'a lajɛ de, an magoba de bɛ stagiaire la. A cayara. A camanba de bɛ yan. I tɛ tila ka jateminɛ i ka donni dɔw ye directeur kan. Après n bɛ tila ka taa yira a la, n b'a kuma ɲɛf'a ye. Oui, parce que an yɛrɛ mago bɛ stage kɛlaw la. Awɔ. An mago b'u la dɛ. Directeur k'a lajɛ dɔrɔn ka dɔw recruter. Awɔ. A ka ɲi an ma fɛnɛ. Awɔ. A ka ɲi entreprise ma fɛnɛ. Awɔ. Wallahi. Donc ka n'o bila ka suma ya mɛn. N'Ala sɔnna. I k'o ta ka taa a yira la. Ok. Ɲaamu. Amadenya ye fitinin. N buramuso. Ko dɔw bɛ yen. Aw yɛrɛ k'olu dɔw k'aw yɛrɛ ye sa, aw ma se kuma caman na sa. Baarakɛla ta kun tɛ du kɔnɔ k'a ka du baara bɛɛ kɛ o. E siso kɔnɔna. Baarakɛla de b'a fana jɔsi. Ne m'o kɛ kojugu ye koyi. N buramuso, o kɔni ye kojugu ye sa. N'aw bidenw n'aw ka bidenya tɛ o. Baarakɛla kun tɛ don mɔgɔ siso kɔnɔ fɔlɔ. Kuma tɛ ka taa ɲɛ da i si dilan kan. Aw t'a dɔn ko secret bɛ mɔgɔw ka si dilan na. Mɔgɔw bɔyɔrɔ ye i si dilan de. N'a fɔra ko baarakɛla bɛ taama ka don e siso kɔnɔ fo ka taa e siso nettoyer. N dɔgɔnin, a tɛ ko dɔw da aw ɲɛkɔrɔ aw k'a lajɛ. Muso denmisɛnninya tɛ k'aw ta in cogoya la dɛ. Baarakɛla man ka cɛ ka jukɔrɔfini ko. Baarakɛla man ka don mɔgɔ siso yɛrɛ kɔnɔ ko ka taa jɔsi jango ko k'i ka dilan da. Mais aw b'i denw aw bɛ nin bɛɛ kɛ. K'e cɛ ka k'i ta ye nin na. Vraiment n'aw m'a lajɛ ka changer nin tɛ musoya tɔgɔ ye dɛ. Musoya tɛ parili ni fini ɲuman don dɔrɔn ye o. N'i sera parili la ka se kokajɛ la, n'i ma se k'i ka sokɔnɔna entretien fɛnɛ kɛ o tɛ ɲuman ye dɛ. Fo ka baarakɛla bila o bɛɛ la. Vraiment kɔni ma diya ne ye. M'a yafa n ma, n tɛ segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan.
Ne yafara na ne b'i yɛrɛ kɔni de ye sinon ne ye n ta kɛ o hali sini sɔgɔma barakɛla tɛ don ne ni n ka musokɔrɔbaya barakɛla tɛ don ne si so kɔnɔ k'a jɔsi nin ye kɔni k'a f'i yɛrɛ ye i k'a bila i kunna k'a fɔ filɛbaga wɛrɛ bɛ muso la n'i cɛ tɛ kana to abada barakɛla ka don i si so kɔnɔ kuma tɛ ko ka taa ɲɛ da i si dilan kan ninnu bɛ na u ka baara de kɛ u bɛ taa n'u ye min ye u bɛ se ka t'o lakale mɔgɔ dogoyɔrɔ y'i si so de ye n tɛ fɛ a ɲɔgɔn fila ka kɛ tuguni. N y'a mɛn n tɛ segin a ɲɔgɔnna kan bilen. Seli yɛrɛ sera o an ka taa seli la seli yɛrɛ sera. Ini nih kesulitan kayak, mau di tadi ini ada gitu. Pengatan nih mereka nih. Iya, itu kurang deh. Oui. Ça va? Ça va. Comment va? Maman. Ah, Eva. Ça va? Ça va. Comment dit? Bachete là. Bachete non. Ibaka. Ah bon. Ah ouais, barola yande. Ah C'est bien ça. On y en a. C'est. Maman. Ada nana sore kunti hane. Wallahi, ne kun taran voisine fe. N taran se mbɔ ɲɔgɔn na dɔɔni. Yɔrɔ sɔgɔnɔ sigi kuma dɔ a bɛ mɔgɔ sɛgɛn. Tiɲɛna a ma. Ah, ok. J'espère qu'aw selila kɔni. Ayi, an ma seli fɔlɔ. A sera. A sera kɛ. Aw kɔni b'a dɔn seliɛri tɛ mɔgɔ ma kɔnɔ. A ye wuli k'aw seli sisan. Awɔ. Awɔ. An na seli sisan. A k'aw seli dɛ. Awɔ. O bailela. Sudah kiri. Mama dah kiri ni. Bila ngasih. Ada yang kau nuna. Mama teh change we. Mama beri ni. Nanga sel tapi tak ngasih. Sama mama. Lagi selang ni mama, ni siapa sini? Sama Ibu. Iya, mana dah dia. Kana dimsa. Oui, allô? Ça va, comment tu vas? Ok, c'est bien. Ah, sur mon coin. Bon, pas mal. Ça serait à faire que donner. Ouais, bon. Ma cap ça donne quoi? Ni ma kangar di ni kunna, iga deliban na Maria. So ni ma wardi ma. Ebe mu wure no fe. Ay ngasira to la yɛrɛ de i ka wari ko ka bon turu ou bien hakili la ka fɔ ne bɛ baara kɛ e de ye ne ka ko ka ca nin ma dɛ i yɛrɛ tɛ fɛn e tɛ foyi ye fɛn di la kɔ sa di la kɔ i bɛ k'i jɔ manamanakan na mɔgɔ kunna k'a donna ta a bɔra ta a ka ɲi yɛrɛ sa kan bɛn ni ye manamana mɔgɔ yɛrɛ de quoi mɔgɔ ka ci bɛ se ka bɛn nin ko ma tuma bɛ wari deli mɔgɔ kunna i mana fɛn fitinin kɛ wari i jɔ ne ka taa n ka ci la.
Laila. Laila. Kodi Abu teka ina marade. Abu ina maratori wi. Oh, Abu. Abu bi dem kuma be ka 32 nyagamina na ci. E fana kuma laba be na marake de. Ame me go mate do. Ima. Ala. Many cheese da. Iga kapite mata. Wayaye. Ala. Mine tatao. Imatare. Ala. Ada fala no sa. Jabaro waidu. Nebe dele ka dayla li kan dem sanu yede. Se kontine. Ga seti e jabaru yi. Jiga warate na nin dem sanu tede. Ala nyaani ne fe ka gardi ka sanu wanduma. Ni ka fe kanu nyaani ne fiu. Ani barka yi nyaya ala. Nuko ne donde. Na baratori. Yin bunya kan karama. Fojela. Kelenta. Kan nyangunu don. Kan ngoto don kan minogo todo. Ayo ala. De ko barka be se fen chamana de. Ika doni mo yira nuna. Ko kana dem wala de. Ko kana dem wala. Ka su yere ko ya rabbi. Uto nyogombe desero mena ala ku temei. Uto nyogombe kon na fli romena ala ku temei. Karo ala ka hakili sigida numa. Ka gardi ka sanu manduma. Karo. Inyeme. Barka yi. Lila. Carton. Allez, Léla, tu tiens, il est dans la dit là. Et voilà ma flamme. Déta. Et demande. Oh. Ker. You be careful from team. No, I forget in the moratoria. Picky. Jono! Iburlay. Mama fata kadia. Jono! Burlay. Burlay. Burlay tadi. Joy. Ko Eva diru? Jo? Eva. Ya Eva. Allah, kana ni presa. Dahil nga do. Ane dalemu. Nete do. Burlay. Ko Eva diru? Ot me filani kumagama. Ko raga to. Pablo. Burlay dahil sa. Tiga dentro. Niku fari bela. Biene bla dalam iki kulinya dahil. Kalaban Cine bayno. He. Ayo darau. Ni mula. Mama. Babu. Papa. Mu fe borani kalama. Yore ya fa inafigi ini sata off labe nafigi. Ne, ni da Hey danne.
mais ni e fana bɔtɔ ye min ne ko ne ka bɔ ne kana bɔ min ɲɛ sira la e talen no de kama e ka lebe i tɛ foyi la yan nɔ sunɔgɔ gardien ni ventilateur papa de y'a san ni faga a fɔra ko ne ka du in n'a kɔnɔdenw ni dukɔnɔfɛnw bɛɛ de lakana o de la ne man ka so ka taa yala hei daminɛ hei ye n ka kuma mɛn mɔgɔ si kana bɔ ni kalama dɛ kɔrɔlen bɛ dumuni kama dɛ ne m'a f'i ɲɛna k'i k'i da bɔ ne ka ko la yɔrɔ n y'a f'i ɲɛna Allahu Akbar n'a fɔra ko e fa ni ba dalen no so kɔnɔ olu hakilila tigɛlen no ko denmuso ncinin bɛ olu bolo k'a ti bɔ a tɛ taa yɔrɔ la k'a ti foyi dɔn n'a fɔra ko de bɛ bɔ ka taa yala ka na fo su désert ala ka denmansa bɛɛ lajɛlen kun lawolo k'u kunkɔrɔta n'u denmuso ye npogotigi ni san 16 o si sera yala jumɛn ala hinɛ anw na i ka hinɛ anw ka jamana la Sanata. Mun kɛra? Ayi fana i ka kuma gere kuma dɔw la. Mun kɛra? Ayi foyi ma kɛ. I parla sa. I b'a dɔn e ni ne de ye kelen du in kɔnɔ yan. E ni ne de bɛnnen don bɛɛ b'a fɔ. K'a sɔrɔ an tɛ dugu kelen yɛrɛ. Sanata kɔngɔ de bɛ ne la sisan. Ne tun bɛ fɛ ka kɔngɔba de bɛ na walayi. E Burulayi. E sɔnna ka taa sigi. I don sa. E kɔngɔtɔ bɛ taa sigi yan. I ye tɛ wuli ko min. Ne tɛ garde kɔrɔ yan. E Burulayi so e ma dumuni kɛ yan. I fana tɛ sabali sa. Surafana ni daraka bɛ fankelen fɛ. I b'a dɔn jago ye ne ka dumuni kɛ parce que ne bɛ sigida la ka mɔgɔ ka gardeli min kɛ ne ni marifatigiw bɛ ɲɔgɔn ye ne ni murutigiw bɛ ɲɔgɔn ye an ka baara in tɛ baara ɲɔgɔn ye dɛ i bɛ kɛlɛ kɛ kuma dɔw la f'i kɔnɔ dumuni bɛɛ bɛ ban. E Burulayi. Ninnu tɛ ne dɔn fɔlɔ molobaliya bɛ kɛ mɔgɔ min na baarakɛyɔrɔ la n'u y'o est ce que u b'o dɔn ala u ye kabako dɔw ka yan nɔ ne y'a f'u ɲɛna ko ne n'u tɛ kelen yan nɔ fo k'u ka sɔn o de ma ala a ko tɛ a ko bɛɛ bɛ ban sisan ala ayiwa molobaliya ayi n'o bannen ni pewu n'an k'an teliya joona voilà. Bolo ko ne mɔgɔ gansan de hali o don na cɛ nana jɔ ni bɔmu ye yan k'a bɛ bɔmu ci ne ye bɔmu minɛ a la ka sɔrɔ ka taa bila ɲamanminɛn kɔnɔ. Burula o ma ci ɲamanminɛn kɔnɔ. Non a ma ci n ye n ka dalilu k'a la e b'a dɔn ne Burula tɛ mɔgɔ gansan ye ne ye troisième commandant de ye n bɛna o dɔ d'i ma quoi o la hali ni mɔgɔ nana k'a b'i bugɔ dɔrɔn i b'a tigɛ neutralisation i y'a faamu wa nka yan'o cɛ ɲama i ka dumuni ko lajɛ. Burula ne fo ne tilala yɔrɔ fana ne yɛrɛ ɲɛgɛrɛ e ɲɛ b'a la ne ka baara ka ca ne filɛ baara de la. Sanata i ka fɛn n'i yɛrɛ ɲɛna sa ɲama se ka taa ka diya sa. Burula o taa cuisine kɔnɔ dumuni min. Ne yɛrɛ ka t'o ta n yɛrɛ ye. Kɔngɔ tɛ de la. I bɛ n kɔnɔ ni tilala. Patron muso ka ko ka jan dɛ kɔngɔ kɔni ni n bila kɛ ta.
tasa fitini min bɛ yen dɛ dumuni min b'o kɔnɔ o de y'i ta ye. ma se ma dɔwɛrɛ burula dumuni ma d'e ma fɔlɔ ma dɔwɛrɛ f'i ye n ko min bɛ tasa fitini n'i taara dɔwɛrɛ ta n da t'a la dɛ. bi taa ko fitini kana to ka pɛrɛn ne kunna sarata pourquoi comment ça comment burula e bɛ tubabukan fɔ ne ye mun na ne b'o dɔn wa. hali sini pourquoi comment burula yɔrɔ n ye kanga da n ye kana tubabukan fɔ n ɲɛna yɔrɔ n ye kanga da k'e ka to ka tubabukan fɔ n ɲɛna burula sarata ne e bɛ ka min fɔ ne b'a kɔrɔ dɔn wa. hali sini pourquoi comment kasi. Cara, notre mesure. Kalabankura, 30 mètres. 93, 93, 74, 10. Faites confiance à Global Study Consulting pour vos projets d'études à l'étranger. Job Event, agence de communication événementielle, commerce général et prestations de services.